Paro, ana. Anga business ka can, anga business ka can. Naga business ka sa business fe ne bolo ko do mari. Ko yan ka to banya ba ya banya. Pasa fa la san. Pasa fa wa. Kan fo je, banya ku gen ga ji to me ko. No, acha pasa fa plan to sa plan wala bene bolo mite pasa fa. Odman. Hein? Odman. Off la sa. An mɔgɔ fila an fila ŋo ye bon tu tala aw mɔgɔ fila an mɔgɔ fila aw mɔgɔ fila donc n bɛna projet dɔ de d'aw ma k'a bɛsa faga to yen o projet non a wari sɔrɔ ka teli et puis fɛnɛ a muso sɔrɔ ka teli n'a fɛn bɛɛ n'aw ko n'a bɛ don a la chaque o jumɛn o ka d'an ye o fɔ ka na arabu cɛ ɲɛma ye e tɛ ɲɛma ye non n ka cɛ n'a kɔni ye arabu dokisɛ maɲi o la o ye cɛ ɲɛma maɲi o la ka wuli e wo jumɛn k'i bɛ muso dɔn wa n'i y'a arabu kɛ bon ɲɛnɛmani dɔ n ka cɛ ale ko k'ale tɛ diɲɛ jɔ si fɛ ni arabu ko n ye a bɛ dɔn muso b'i fɛ quoi n ko k'ale tɛ diɲɛ maa si fɛ i dɔn fɛ si bɛ taa ɲɛna sa a ta ɲɛna ka ban yɔrɔ donc an m'a daminɛ jɔni fɔlɔ la parce que yɔrɔ go ninnu faut que ka friseur ɲɛnɛma kelen de adama ko ka tɔn i ka ye voilà friseur ɲɛnɛma dɔ bila dɔrɔn rappeur biti man ka fɔ ɲɛna nin na i b'a da sap la de a bɛ ye o kuma e ta a y'an bɛɛ ye ka kɔnjɛ yan an ye min k'a ye bon kɛnɛ b'i bolo sira de b'i bolo bɛɛ bɛ ko n ye ma ko n ka bugɔ ne ye busan ta k'u bugɔ ka y'u bugɔ ka y'u ci ko bugɔ a ma ban a ma ɲa non i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na ayi n y'a kɛ ni ma ɲɛ sa mais cɛ i b'a dɔn go filɛ yɔrɔ min na sa jarabi so de ne ka kɛ wubi ye a ye kɛ jarabi i b'a fɔ ko fɔ ne ye e bɛ se ka jarabi so na ne ka jɔ ma e jɔ i fana bɛna kasi la an n'ale bɛ se ka jarabi so na a ye ko yan ne b'o de fɛ go ye go ɲɛnɛman ba de jɛman falen ɲɛnɛman ba a ko ka bɔ a ko ka cɛ o to yen qualité de don qualité a ko min ka ɲi n'a ko to a ye jarabi so duman da la dɔrɔn a banna on ka kɛ kɛ jarabi ma kɔnɔ ya debi miri ma ye a ka ɲi n ka kɛ ɲɛ mɛn ko ka ji yan floro jiginna a jigi la ɲɛɲɛba e bɛ ka ye ko yan ɲɛmɛ tura pɔti wɔya ne ko de k'a ka dɔnkili i ka bata